physics in a book, I mean, some should do me. The means never for me better watch one in the Alakraba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ni abageli no ijela ba kiralaba wa imamul mursalina. Je kiralaba nabi malaba ali almabuka almami. No nabi moga almami. Ubageli ko for watching utumana Yamani, Yasho, Yamani, Fakedo, before him of Abraham. Abraham, and then Farafina Masaka, Aye, Allah Yakoka Soba Dojo, Akam of no so in Yora, Upmanapo, Pelageli Kata, Pitike, Turalika, Rekali, Forani and Islamic. Yala kamishibu kele ulini ni bana kota ulini ebo ufara yo maka asu sorona na ko ngana be ulai kera famila para fa abraha tay akol mashima ni bali ke ila al-islam mashima ni kila fana ka al-islam o kele susaye tango jeshi Abraham ayaka kele jama la ko kele jama ku ma ko no wulila tasafo no wulila ku bita for to send family ka clean utumana akan mo family ya so kele yebla no ma bu no do kristu mais modi Samakel document Abraham yere dulu. Samakel document Muhammad. O Muhammad ala kido na ka sama dama. Ni jogo si ala ka si dafo na fentoye. Akara so ya so na sama ko ko bi. Allah. Ode ma. Sama bala ko sada. Naam. Akone ka jama ne ma wele fuila aba ko ko no ngera sila bela ni ya de ngera ta so ara kira Muhammadu bagini toy kalu kene kita abi fo de mo ko kibina kalu kene ni kita ana fe sa so ala kira bagini toy sallallahu alaihi wasallam ukoro ne awele ngakira de ne Abraham Masa anga una mahanga. Andita makele de. Ndamenta alikamba masa hivi. Alikamba bimbe amitachi. Nandarachi. Peka na hiji kejemani. Otuwa na wakukunda yiga. Akakele do kusho diara. Nous sera de Goubi, ma vie sera de Goubi. Almami ni Dido me woka akube. Olu te sala. Abolu mine. Almami sara yereka. Ugana taka doni doni fo asemba la baba. Almami bora ki jo. Ako Abraham on desida. Nere mina farao kamita alikama yoro ireina. Ukama mwa ikadina isaro ibolo lawo wallahi jeshi ta manzuro anafa mambo ude kama senali ale kutoka kuma dofo ale kumasi aka jamani yefu ako ayinga Sani nga sakavuji. Ale polisi ga kakabe shiso. Ika dile ko ni lofe. Aro shija nyini. Yere toro ni. Ni ala ya di mo ina kaka na nyini kunjo. Ai, ika dile lofe. Allah. Ala kira mando sebe. Ebe
bɛ mun ɲini i ka diinɛ bɛna tiɲɛ e bɛ mun ɲini jɔyɔrɔ la e bɛ mun si ɲini i ka diinɛ bɛna tiɲɛ i tɛ se k'a bɛɛ fɔ e bɛ mun ma diya ɲini i da yɔrɔ ɲini i ka nin bɛɛ to yen hali n'i ka tiɲɛ dɔ i bɛrɛ su kelen ma i ye si sɔrɔ wa o y'i da yɔrɔ ye badabada. Alisilamɛw ko ninnu ma nɔgɔ alimami taar'i jɔ a y'i bolo si a ko n bɛ ka n filɛ nin ye ala ko bana a ye palaki dɔ turu o kan o fatu o yɔrɔnin bɛɛ Aburahata n'a ka jama bɔra o kɔrɔ ka t'u sigi Maga dugu gardiw a y'olu ka so minɛ o la n'u ka ɲɔgɔndenw u bolokolo bila ka don Maga a ko a ye taga a ko mɔgɔ min b'aw ka kalifaya la bi a ye taa fɔ a ye don o y'a sɔrɔ Abdulamu Tɔlibu bɛ yen Abdulamu Tɔlibu min filɛ o ye o de tun ye Abdulayi fa ye Alakira mɔkɛ de don o tuma na o de tun bɛ o don Seyidina ni kɔkɛ o jiginna ka taa ci fɔ a ye a ko Abdulamu Tɔlibu cɛ dɔ nalen don ba ka so furu kunna a y'an ka so minɛ an na a ko a ma na kɛlɛ la dɛ fo a nana de k'a bɛna alikama ci di ni maa min y'i ɲɛsin a ma k'a b'o de kɛ Abdulamu Tɔlibu wulila o yɔrɔ bɛɛ a y'a ka jalabugu siri a bolo i ka diinɛ kama i kana ka kɛ kelen n'i taara n'i bɛ sa i ka sa kɛ tuma min na n'a taara Aburahata ye Abdulamu Tɔlibu ye a jiginna ka bɔ sigilan na ka sigi tapi kan a ko cɛw na i sigi Abdulamu Tɔlibu nana a ko i bisimila a ko n mana jugu mana ne de ye Abdulamu Tɔlibu ye ne Abdulamu Tɔlibu ne bɔra Kusheyi la Kusheyi bɔra Kilabi la aw ne kurusiw tɛ a tila k'a yɛrɛ majamu fo Aburahata sigilen tora ten a ko ne nana de an ka so n ka gardiw ka so an'u ka ɲɔgɔmɛ anw nana de an k'an ka fɛnw d'a ma an ka a ko aw ka so e nakun y'o de ye a ko ne nakun y'o de ye so dɔgɔnin ye ne ta ye o. Aburahata ko a ma a ko kuma diinɛ so alikama t'e ta ye wa a ko Aburahata o tɛ ne ta ye a ko jɔn da dɔrɔn k'e ka s'a ma bani o de kama kafiri tɛ tigi dɔn silamɛya la ni silamɛya kɛbaa tɛ o hali que silamɛya kɛbaa ta tɛ silamɛya ye kafiri tɛ tigi dɔn silamɛya la ni silamɛya kɛbaa tɛ n'a ye i ye silamɛya la a bɛ n'i ka dɔgɔyali filɛ wali k'i filɛ e nɔgɔsilen don hali que i bɛ baara min na Ala de ta don mais a t'o ye kafiri tɛ siran Ala ɲɛ ka misiri la gosi a t'a dɔn Ala ta ye misiri ye o kumana a ko a ma Abdulamu Tɔlibu ko a ko alikama ye tɛ ne ta ye ne ta ye so de ye k'i k'o di yan a ko jɔn da alikama ye Abdulamu Tɔlibu ko e ka s'a ma n'i sera a ma i b'a tigi o kuma digira a la kosɛbɛ a ko a ye nin ka so d'a ma ka bɔ yan i natɔ kun diyara n ye mais sisan i goyara n ye k'a ka bɔ yan a ye cɛ ka so bɛɛ segin a ma a ko ne ka jama a ye jigin Maga a ka taa alikama ci a tɔ kana sigi n yɛrɛ b'a la Abdulamu Tɔlibu tagatɔ a gɛrɛla Samaso in Samaso in tɔgɔ tun ye ko Mahamudu a taar'i da don Samaso in so kɔrɔ a ko Mahamudu bagan bɛ maa ɲuman kumakan mɛn a ko Mahamudu ni ne yɛlɛli ka Ala de y'i nɔgɔya ni kafiri in ye i n'a tɛna ɲɔgɔn ye lahara don yɛrɛ Ala ye bonya d'i ma fanga b'i la masa min y'o d'i ma o de tɛ so in ye a ko bi ka bi so in ci ni e ka fanga de ye n'i sera so in ma bi Ala b'i ka fanga bonya bɔ i kun a ko a ka kɛlɛdenw ma a ko a bɛ ka kuma bagan fɛnɛ olu ko k'a kunkolo cɛ a y'i kɔ don kuma min
Abraham wulila kana yela ka sama soka ni tamakite na kuli kama fa kama to bi nyonga jiki ala ni ajama iya kedro ngifa kafiri mulungulo wando ado kwale kulo Abraham na no ni jedo be ko ba kada na de rekele tu kwala ka mi nyogo be kandige ka jeni ka mimi ka kolo ka golola walma aka nyome fagale bulokene api yele ki to achemo ka chen nani yiri wali chen du silame wo kwa na gure nzaba na sera ka bonze ngoro api to gure jemo pa sama ka dese ka gure metike ka ba aka to ajo be yoro ni mi ala ye sama dado makasi da ta ala mais c'est là ni to karla nyo na doli la ngo c'est là ya chechi bamula de ka chechi foto nani mami karla nyo na motiki tulifaga atili noli dumo acha yuna tele bani bi ikolo bi noli yere lati c'est là ni maso akama ale yere c'est là ni bwanye to kampamuke ka chechi utumana ayere la sama so inga aye so ingo so yi jode ta gwesi so ma sama da ako ni mi ke chodi aye tasuma bla ye tasuma bla ka ku be jeni ka so mais na so ye sha bo fa ngoro la so bi tai na ko ni sama so ye shi ma mo ka ba ateta ni fora ya me otumana anana kabra ka kere jama ma ko ni mi yedo ni ordu da bo ay tamanji akana mashi to ite adusu cheni ota dusu cheni o kele sisa yere nye sha bo fama sabasu manu munye hiri je maganga uye minge maganga ma ala ko jibrulam kono tabi sabala be ko lublane kono di tan sama janene fara to bi do me yoro dola na bi fo mo ko shijini bismillah alam najal kaidan fi tadbir ala ko fala ako alam dara kayfa fa'al rabbuk biyasya bil fi'l lam yajal kaidahum fi tadbir ako yala muhammad imam baro ya me wa wali mai itaba maye baraju min da fili mauka no yesa masutu ka soro ale ka kira bangeli to e ako yala imo ako ka demeli min tigede wole keru lu fili now fili juva kama ma be fere juti ni fere juti sirame kamo o ba soro ala be ka sirame ke la be ifarata cheli kamo ipa ndo fere ale bi tembe kulumi kunje mode o kuli meke kolomba e kabla ele ai sirabe ya kele la activité la show mama yi da sirabe ya ka itowa e ko koma mama yi da sirabe ya ka itowa e ko je ma le mama yi da sirabe ya ka itela manguluma so ni la sirabe ya bisi ka ba wallahi ameriki ali fransi silame jamana kunde bala bebe firi wallahi mais sitala silame ya iba ye foni bora ala ka je tese ka bo silame ya kela ba bebe saboro wa bebe sado ya ko silame o ne mago be mina bido aka bulo jigo ko bulo jigi bulo bla ayo to ala tele ka bulo Bougie bela tela ayo petoi Selabe ni ma wulubu ke ni ma ke ayo petoi Selabe ni me kabru ya sura ni da sura ayo petoi ala ya da ka ke selabe mi ala kira mo nduwe me ne mago bala ayo nyo bulo mi de ayo nyo bulo mi de aka ni shi alama aka ni kasu jana wallahi now jere la sisa dro ala bi soirée abeso kafiru jama to fele sisa wallahi ala ko ku ye debele mi diga ka kero mo fili de ku e na polo ko mi na ke boyoro yi no tara ke tro yoro yi
Afuzi. وأرسل عليهم طيرا أبابيل. Ala fanye chile kurmo. Tayra ni kolola. Ababil kabil babila kolola. Akulo kile na ulila kama juwala finye mimako. Oye tasuma kamili. Finye mimako fundeni. Fundeni debi tiki fo juwala koloba. Kono tani sabadoro le. Meni ala je janame gardien. Munu be mawla jana janame kono adafole do. Fratul mudasir la kono. Melaka tani kono donde ya. O sisa mani di federe ba fo ku jiete. Melaka tani kono do kachawo. E ti ama jo kele ka ala ka melaka do be ngabe jo mo unje bulu do. Ka do chenda. Melaka do se ka flani ka fo do ka do nyenga ya. Allah kamlo do ko o kitabu e nando kala mera yaro sisa u ba fo au ba ko au go kitabu ko rodo atse ka flani ka fo melaka do ka na ye daire o melaka de la ko kali ma nyewo ko wu waso de ko lu ka bodi yo no ke u ko mi ko ka le ka bo folo ale mi ko ke ka bo de ko owulila ko ale bita kwa kana kuru di ka kuru tume jido be o e ko mi jeji njoya ko wajimu mejela ko lo nyengele kuna flana ma so jimaye je ka yi do ko jane ka boko yi ale bo mara me ka do te me do ya da jitu ale ko jitara na ale Otumana omeleke minzina tabe yoro dola ko ba ko karla kabino yi otara bi tori do da koloti o tori ni okunte ko ko jale kabule o fana ko sora zero jingo ke kabu etene rodi Saint Dimension ka ala kado chema o de meleke kilinya bi fo ma ko ajira ala de ko e mambo ko mambo emi ni daji tuwe mambo emi ni baji mambo ba ko ko mambo to yi mambo femi ngabo de ala o de neni awbe ala yo ka dira ko ka rola sami meleke o tindi sangolo la ni dugulu kaba mandi ala ya na mandai ala yo kunya ko ya dima abunya na ashi ni ala yo kunya dima aketa nale kunya dima imagine na ita na ashi ma be ala ba ko ka sanye ka dima Wale la leo de farai boya bi soro ase ndogi dogu ni muta mutanga tabu jonga dogo ma wallahi jonga dogo ma do akuma me ka dodo na ka no ma de do ma ayanga blogu che bashi to la kui ya tonu ala ko kale ko no tu mo sa ko no yemu na wa arsala alaihim tayran ababil akuchira ko no chira kana kadini babila ko no tarmihim bihijarati min sijil akwala ala de ko sa ayeta fara tobile unda sijini ko fara tobile ka tobi ka bile nya dan ne ba fo yi ibi claiming ye ka munu ka temanzambe ba fo yi kuma be zaburu ba la kalimate jena mami nyeti jane me yo benye ba ala benye ba abe o mera kile do fundeni aka gele ka temetle ka o ala ko kale yi shikata faratu bidonda Abraham ga kele de na ma o ma bala ito ko sebele do farenga amunyo do ka ito ko banka ni do na ali kunu wala ali kunu so ka ti na
فجعلهم كعصف المأكول. Akwa meleka nunu kelu na mami nunu beka na. Abuna hata ka kele de ngwa akwa etwanga anga sufi anga bu. Dugukolo bi na yele ka kwangoro. Ya soro fundeni kele na kuke. Bubi sora ka bokolo na. So jole bi nonite. Ki sigile to adegala machem. Fundeni bulu. Mana ka etwanga sufi anga yere ni. Ko meleka uyu kan bele uke. Dugukolo bulu na sabela kera dugumolai. Dara uka. Maka dugukolo. Nous prenons le soin de la Cadillac. Oh, même le mec, même ici, tu peux le voir pour la meilleure tête. Aïe, hôtel, quand faut faire mal au Québec, aïe, des thés. Bon, Bourdieu pour la Jamana Mina, on Jamana de Mali de Karl la Jessica. Bourdieu même Mali, donc des bébés, quand faut de la Djekolo, pour la meilleure tête. What is la meilleure tête? That's what I Oh non, tiens. Ah voilà, voilà. On va dire, ne touchez pas. Tiens. On va dire, à te toucher, on va dire. Aïe, non, à te toucher. Il est pas qu'à mandater. Mais qu'à faire un thé, mais thé, à faire des thés. Mais c'est la meilleure. On va mettre un kéron. On va déplacer. On va au conseil de Mamba, le Sikasso, ami du Boke, Aïdara à la Kalimasi. Bishu na wajuli pabi na Sikasso TV. Ami du Boke, ala kunuma sema. Ala kusigi herela ala kubi. Ka amzari mabadope. Moto tigi bora kofe kunu andoni ulada. Moto tigi bora kofe kanuta. Uturu la orobe. Ami dugaw fana kɛ ala ka yefsaya ma yayi Sikasso amzari ɲɛma ko bi ka taa ɲɛfɔli a ko seko n'a kun bɛ nila sa k'i kun b'a ye nin yɔrɔ in na sisan ka maa sa cogo filɛ ayi nin bɛ nin cogo in la adamaden laban ka gɛrɛ n'a bɛɛ a ye jɔ a laban na maa ye nin fɔmɔ maa ye nin fɔmɔ maa ye nin kɛnɛ a y'o bɛɛ tu a y'a laban jɔ a hakɛ min sigilen filɛ nin ye a si ni si laban tɛ kelen ye dɔ laban ye kɔnɔdimi ye dɔ ta t'o si dɔ yɛrɛ bɛ taa kun ka dɛsɛ tigɛ dɔ ta t'o ye ala k'an kisi siraba ka lebu ma dɔw ta y'o de ye k'a kun ci kunun wula la bɛ ka taa n'a a kɛra dugu jumɛn ma Welesebugu don wa Welesebugu ni Marakɔcɛ moto ko Abasi de nin kɛlen bɛ ka taa dɔ ta waliden dɔ ta k'i fɛrɛntɛ a bɛna tɛmɛ mɔbilibaw la a sera in kɛra anw yɛrɛ ɲɛfɛ ten a bɛna tɛmɛ mɔbiliba dɔ la ka t'i kun bɔ mɔbiliba wɛrɛ ni vitesse o bɛ se ka jigin a ye moto in fɛrɛntɛ ka don a sen cɛ a ye moto in ci a bɛ mɛtiri 50 bɔ a ka sɔrɔ k'o fili a kɔ kelen kelen a ye muso mɛ cɛ don parce que cɛ kɔnɔfɛn bɛɛ t'o mɛn yɔrɔ dɔ la a yɛrɛ bɛɛ fa dɔ ye moto saradara de ne ye n dɔn ko bɔn nin kɔsita ne b'a dɔn n bɛ nin kɔsita kɛ mo ninnu kun bɛ ka taa dɔnkɛ yɔrɔ la dɛ walahi n y'a fɔ ne ye n kun la bɔ dɔrɔn an y'a sɔrɔ dɔnkɛ yɔrɔba dɔ organiser mɛ fa bɛɛ denmisɛn bɛɛ bɛ ka na jigi ye sa ko bɔn o tun bɛ nana yan de a ye kuma denw fɛ a ye kumaw fɛ ala bɛ si da k'a di ma k'a kalifa i mɔ ka tila ka kagɛru bɛɛ ye n'i y'a minɛ ko ɲuman a bɛ kɔrɔ i bolo n'i m'a minɛ ko ɲuman a b'i ba i bolo joona soit i bɛ sa n'a ye tuma o b'a sɔrɔ i kɛra lujuratɔw ni fɛnw ma hakili de bɛ si da ne bɛ min yɔrɔ an ka jamana in kɔnɔ a soirée ka ca aw de ye denfaw ni denbaw ye a tɛ se k'a bali mais jeunesse tagala bi an bɛ diɲɛ yɔrɔ min na jeunesse kan k'i ɲɛ da wajibi de kan ne bɔra Katimara kɔnɔ ka na yan ye Katimara dɔ ye ne ye sigi de n ko diɲɛ ja anw de ka baara kɛ
aw bɛ kunkɛrɛ ka don ni dugu bɛɛ de la ka diinɛ ci denmisɛnw ma ka tila k'u ka tɔnw yɛlɛma k'aw sɔn ka to ka wajibi organiser quartier ni quartier bɛɛ so kuru misigi de bɛ ka kiriti karata fo ka dugu jɛ musomanin kelen o kelen bɛ taa kɛnɛ kan u b'a bɛɛ kɛ denbaw bɛ seli la denfaw bɛ seli la anw bɛ taa mun fɔ Ala ɲɛna anw bɛ taa mun fɔ Ala ye u kɛlen k'o bɛɛ tiɲɛ k'a ban o kɔɲɔ dɔw bɛ tila k'u nkalon da bɔ bon kɔnɔ ni filijɛ ye fiɲɛ bɔra min fiɲɛ ɲumanw de sɔrɔla cɛ. hali silamɛw donc dɔ kɛra an b'aw fo k'an barika da daga mikoro cɛ o i b'a bɛ denmuso bɔra san 13 a bɔra ne bɔra san 13 ko ka dugawu k'a ye n'Ala sɔnna dugawu bɛ kɛ ayiwa dugawu kɛ ni kama bɛ yen n bɛ dugawu kɛ yarabi a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Ala k'a kibaruya di a kana fɔ nin yɔrɔ kelen in na yan k'a yira an b'o ɲini Ala fɛ ne ye a fɔ aw ye n ko an bɔra yan don min furusiri la Ala y'a jira ne la ko gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ ko n ka fɛɛrɛ tigɛ haya dɔ b'a la ko n k'a fɔ diɲɛ sisan n ka kalan in kɛ n ye alimami dɔw tun bɛ n fɛ yan Joyilaka ninnu n y'u fara ɲɔgɔn kan n ka y'a kalan u ye nin haya in kalan an bɛ min kɛ an y'o kɛ o bɛɛ na alamisa ma furusiri wulada bari Ala de y'a fɔ ɲɛna maa minnu bɛ Mali cɛnni la maa o maa b'a juguya sen kɔrɔ a ko hali n'a bɛnna Seko Amadu hali n'a bɛnna i yɛrɛ faden dɔ ma o bɛ to a tigɛ Ala de nana nin jira ne la an y'o kalan kɛ n ko kalankɛlaw ni 10,000 d'a ma u taara Jumasi jɔ n ko bɛ 2nan kɛ n ye tɔgɔ wele a ye dɔnnibaw fara ɲɔgɔn kan kalaya fitiri an ye 2nan kɛ an taara Sikaso Ala taara jira n'a ye ko k'a kunjɛ Sikaso n y'a f'u ye n ko Sikaso a ye karamɔgɔw wele u nana ni karamɔgɔ a ka ca maa ta de wɔɔrɔ an y'a sɔrɔ k'a dafa an y'a sɔrɔ bi Faransi président bɛ ka Mali deli bi ko cɛnni minnu kɛra Mali la a y'a sigi a ma ban dɛ Faransi bɛ yen mais Mali yɛrɛ ka jahiliw bɛ yen jabaraninw kɔnɔ telefoniw kɔnɔ ordinatɛriw la minnu tɛ Mali ɲɛlen fɛ fiyewu u bɛ wale ɲumankɛla de dɔgɔya n'i t'i faso fɛ anw b'a fɛ n'i tɛ Mali fɛ an b'a fɛ n'i t'i halala ye yan anw de ye maliden halala ye anw di faama tɛ fɔ fanga min sigira anw t'a sigi kuma dɔn anw b'o de fɔ mais anw m'an faso de fɛ anw faso ti jeni k'an jɔ a kɔnɔ ni maa min ko e ye wale ɲuman kɛ n'o ma bɛn i ma dɔ la dege i k'o kɛ yɔrɔ ne ye gango de ti bɛɛ ɲɛna ye o kɛra Kati n ko Surasiw dugu dɔ bɛ yen ko Nɛlɛmani ani Mondoro u y'an ka Surasiw tiɲɛ a don na ne ye n sigi dumuni kunna n kɛ sira de ma se ka dumuni kɛ n yɛrɛ mɔkɛ ye fɛn min to n bolo n wulila ka n sigi ko bɔn nin yiri komi ne yɛrɛ de ye nin kɛ ni nin sera ka ne kisi don na o tuma ne b'a kɛ ninnu ye ne tun bɛ Somali jamana kan u sigilen bɛ ordinatɛriw ni jabaraninw nɔfɛ Seko Amadu taara yɔrɔ min n'i taara i tɔgɔ tɛ fɔ bari muso ɲuman ne de bɛ taa yen o mana ne bɔ mugu la Banankɔrɔ yan Banankɔrɔ ka n bɔ mugu la fo ka taa nin ka bulɔki la an tɛ Banankɔrɔ ka n bɔ mugu la ka boli ne ko sisan n'o sera ka kɛ ne fana b'a di Surasiw ma Surasiw y'o a fɔra tan a ma fɔ tan Surasi minnu bɛ yen ni minnu b'a fɔ k'u ka denbaya la o denbayatigiw u ye sira minɛ jalatigi dɔw nana ni ne ma o k'a bɛ se feerew minnu ma k'u bɛ taa feerew ka Surasiw ma n ko ka taa feere kɔ ne de ye faso wele i ka wari bɛ k'a dun
ni min nana ala kama ma do maaw donna ne k'a la kolonɛlu la ne ti maa t'o fɔ ko k'a feere ma k'u bi tila ka taa a feere ne ko mais aw tɛ se ka surasi fantanw da ka na n da dun ala kama o ma se ka non n'aw y'o kɛ a bɛ fɔ k'an bɛ ka labɛn dɔ kɛ fanga kɔnɔna la n ko a y'a tu gɛrɛsɛgɛtigi minnu mago b'u ka denbaya la ani dɔw baw olu u yɛrɛ furumusow olu donna ne ka k'a minɛ k'a di cɛw ma ne ka nimoro d'u ma mais nin ko in y'a cɛ de koyi an b'o la dɔrɔn Mali den minnu bɛ yen n y'a fɔ a ye n ko ala ye muso da kalo labɔ ye kunnaja ye muso ma den dɔw bɛ yen n'a bangera i bɛ du bila maa yɛrɛ fa den kalo mana tɛmɛ o ka yɔrɔ i sara den min bɛ t'i sigilen bonbugu la o de y'o ye donc ala t'o se den ma ma o de kama tuma bɛɛ kunnaja bɛ na den ma ma i b'o ye kulela ye ne yɛrɛ kulela min na den sɔrɔ kana sɔrɔ dɛ o den sugu n'olu kɛra n'o koli kɔni jɔra k'o kɛ den olu de bɛ bila diɲɛ la ka diɲɛ o dɔw ye ne wele telefɔni la a ko an bataillon 6 d'i ma bataillon kelen o kelen anw bɛ 20 n'o a mɔgɔ kelen kelen bɛɛ bolo o ka t'i fɛ ye ne ko a ma ne ye wari ko f'i ye na a k'i ma o fɔ ko bɔn ne ye hɔrɔn ye ni b'i faso fɛ yanni ko ne ma minnu sara k'u musow n'u denw to ne bɛ dɔ sɔrɔ n yɛrɛ ye ka ban k'a dogo ma ne y'a fɔ ten k'a di olu ma a ko bɔn ne fana bɛ nin kɛ ten wa o ye cɛn ye wa ne ye ti halala ye ne ye Mali halaladen de ye ne de ko n bɛ n faso kɛ maa maa ye Maliden nin kan ka digi la ko k'a fɔ fana maa min bɛ yen ni denkɛ t'i bolo n'i taar'i ko fura in na i ti denkɛ sɔrɔ bilen o kuma na sisan surasi dilanni ma ne ka nimoro bɛ n ka élément bɛɛ bolo u bɛ wele k'an fo ala ni kisi mais min ma se ne ma dun o ye ne ka maa ye wa ne ka mɛnɛ surasi de nka ne y'a bila ka taa wa faama de y'i bila ka taa min y'i sɔrɔ ne ti ala ye ko n ye sigi Mali kunna koyi ne ti Mali yɛrɛ yɔrɔ dɔn yɛrɛ mais minnu nana ma hali n'o ti tɛmɛ maa 500 kan walima maa 1000 kan ne bɛ mago b'o la n ka nimoro b'i kun ni ko y'i sɔrɔ ni san ti se ni ala ye ne y'o layidu di 2019 la nka ɲɛ b'a la denmisɛnw ye ja dɔw sɛnɛ wa sukɛ suba min kɛra don o denmisɛnnin minnu sara o sukɛ su to bɛ ara la o kɛlen bɛ ka ne ka kumakan kɔrɔ in bila sukɛ su to de kɛrɛfɛ o t'a ye sa n'u nana o ko anw fɛ ne fɛ yan o fa i tɛ t'i mago la wa minnu san ne filɛ san 18 san 19 den b'olu fɛ jago de kɛ ne m'u t'a kuma dɔn n'u t'a kuma dɔn n t'a dɔn u taara kɔrɔnfɛ yɛrɛ n'u fa ni ko in kɛ mais ne ka cɛw bɛ bɛɛ n bɛ se ka cɛ ta wele Segu n bɛ se ka cɛ ta wele Dɔgɔfin n bɛ se ka cɛ ta wele Kayi a bɛɛ balolen bɛ yan maa si t'u la maa min bɛ yen ko nɛgɛ bɛ se ka fɛn k'i la. Ko dɔw yɛrɛ nana i fɔ yan. Ne mun nana n fɔ yan o de kɛra aw ɲɛna an bɛ dugu min na yan dugudenw bɛ a la k'u b'a bɛɛ ta k'a la gosi mais u k'u sigi a kan u bɛ min Mali ko la n'olu ye Maliden ye k'olu ye Sudankaden ye Mandenkaden Segukaden ne ka Mandenkadenya ni Segukadenya ka bolo bari ne bɛ jɛ n ka cikɛta in bɔ k'a bɔ k'a don Mali ko la kabi mɛ Mali kɔnɔ faama tɛ yen ko faama delila ka 100 ta ko Sɛki Amadu k'i yɔrɔ filɛ ko faama tɛ Mali kɔnɔ n'a bɛ yen kuma ni mana min fɛn fɔ i b'a sɔrɔ n ta dunnen ka ca i ye min ye Mali dugukolo bɛɛ kabi ala ka na Sumaworo Bɔrɔta ma jɔ ne ka dala faama fɛ ka diinɛ ɲɛmaaya kɛ ka ti fɔ yan ne bɛ n ta di mɔgɔ ta ma jɔ ne kɔnɔ donc ne ye cɛ dɔ ye de a bɛ fɔ de Seydina Ali dɔw na Seydina Ali jugu dɔw nana fɔ a ye ko ni Seydina Ali nana ko a y'a nɛni a ka wo cɛ a la Seydina Ali nana
Kani jɔ ka foli kɛ cɛ dɔ ye jugu ninnu ɲɛfɛ a ko cɛ yɛrɛ la i ye min fɔ anw ni segin n'ale lajɛ a ma nin yɔrɔ la wa an ma lagosi yɔrɔ sɔrɔ a la o tuma na minnu wililen filɛ an ka nin dugawu min kɛlen filɛ dɛ o de digir'u la n'u bɛ nin kɛ tan donc o dugawu min kɛlen filɛ minnu ye Mali don Faransi bɛ dingɛ kɔnɔ min Amérique don a bɛ dingɛ kɔnɔ mɛrɛw jamana ni Mali jugu don a jamana k'a sigi a kan Ala bɛ ɲɔgɔn na wa i ni Seku Amadu bɛ ɲɔgɔn wa i kɛra politiki mɔgɔ ye i kɛra maa o maa ye dugukolo kan n'i ye Mali janfa kɔfɛ i ni Ala bɛ ɲɔgɔn na i ni Seku Amadu bɛ ɲɔgɔn ne ti taa ye kɔ wa ne bɛ n ka so de donc sisan n'i kɛra maa ye k'i bɛ ordinateur kɔnɔ k'i ye Mali jugu ye wa min ba ninnu la wa a b'a ɲɛsin i yɛrɛ ma fana wa sira de boli tɛ saya sa dɛ ne ta ye Aladen Sima ye komi u ma deli k'o ye fɔlɔ bɔ ne ta o bɛ yen donc k'a fɔ u ye minnu taara n'u sara gɛrikɛyɔrɔ la n'u ma sɛnɛ o yan ne t'u jɔ wa t'u k'a yɔrɔ wa n bɛ fasodenw sara Ala ka hinɛ u la min a kelen bɛ Ala ka saya n'o sera o ye bɛɛ sa o kuma ko bɛ nin cogo la an bɛ dugawu kɛ banbaatɔw ye jamana in Ala k'a suma Faransi président bɔra k'a fɔ k'a bɛ Mali deli Ala kama fɛn min ye Mali sɔrɔ ko ale nɔ don k'u ka président kɔrɔ Nicolas Sarkozy k'a de y'a la s'a ma k'olu ye Kadhafi faga k'o kama rebelles nana Mali la ka taa dugu minɛ Nigéria minɛ ani Niger donc k'u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ ko in k'a bɔ Mali da la o t'a la dɛ su kelen n'ale ko a ka ban a bɛ ban ni Faransi ma wuli an ka maa minnu bugun bɛ Faransi cɛnni kɔfɛ Faransi bɛ ci Ala b'a ci n'a ma Mali to yen Ala b'a ci Seku Amadu ne bɛ yan o n'a ma fara Mali la Ala b'a ci ni bana in wulila seri i ka maa bɛɛ ni valise b'i sɔrɔ yan Seku Amadu de kan don n'u bɛ ka min dogo o la nin de don Ala b'u k'u kɛlɛ de wa n b'a tɔ juguya fɛ ɲanikɛla tɛ se ka ye jamana n'o ma buruja saraka bɔla ti ye k'u ka kuranɛ kalan k'a tɛ foyi bilahi a y'a sigi a k'a lajɛ yadɔ aw peresera ka kuma u k'u sigi ma u k'u sigi ka ko in kɔ filɛ u bɛɛ bɛ sa wali u bɛɛ refusera ba bɛɛ la maa maa b'a janfa i ka fara tubabuw kan wali yɛrɛ Mali a bɛ saga Maliya minɛ fɔlɔ ne de kun bɛ k'a fɔ a y'a sanga mɔgɔ Ola alhamdulillah rabbil alamin summa alhamdulillah rabbil alamin an bɛ Ala fo ka Ala barikada ka waleɲuman dɔn ka ɲini Ala fɛ sijan ni kɛnɛya ni lafiya bɛ Ala bolo yarabi ni cɛba in Ala k'o d'a ma sijan ni kɛnɛya ni lafiya bɛ Ala bolo yarabi Ala k'o d'a ma a jugu a bɔra kɔrɔn fɛ a bɔra tilebin fɛ a bɔra bana a bɔra baba a bɔra sanfɛ a bɔra duguma an b'a deli Ala fɛ yarabi Ala k'a jugu bolo sama maa o maa ye a ɲini k'a lagosi maa o maa y'a ɲini ka tɔɔrɔ dɔ de ta k'a se ni cɛba in ma maa min bɛ ka k'a faso ye faso tɛ ka dɔ a ye ko in daminɛ ni bi cɛ n'i y'a jateminɛ Seku Amadu ye min bɔ a pɔsi kɔnɔ a b'a farikolo wɔsi ka mun kɛ o t'o ye dɛ a ye min bɔ a pɔsi kɔnɔ k'a don faso ko in da fɛ Ala de b'a dabɔ c'est à dire miliyɔn kɛmɛ yirikaw de don ka daminɛ Kati fɔ yan ka daminɛ Banankɔrɔ ka taa Kati ka na Mɔntugula yan donc ni mɔgɔ nan'i sigi bi ko i bɛ ka na o ka kuma dɔ kɔnɔ i bɛ k'o k'i yɛrɛ de la mais depuis Ala ye diɲɛ da maa ni denw bɛ maaba denw de kɔ wa u bi sa u ti s'u la u bi sa u ti s'u la donc an bɛ Ala fo k'a fɔ Seku Amadu ye a k'a dusu da nin ye laada de ye bilahi maa ni denw u bi maaba denw de kɔ k'o ɲɛɲini depuis Ala ye diɲɛ da wa u ti se u bi dɛsɛ Ala yɛrɛ ti sɔn olu ka se ni se kɛra ninnu na o ye se kɛlen ye Ala la koyi maa bɛ se Ala la parce que Ala ka kɛlɛcɛw de don Ala ka dugukolo sanfɛ
mati se ala la de o kuna se ma du ka du sudan ni ye mari de onde kana nu ba kuma ta ka de ala fe wi tara sika so ta kera ani ay ma se ka sira so ta sa me ay video yi wa ni ki ro fana so akera ala nyana akera kunya akera wasai ka fo sika so ko ni ci wallahi ni nu dona jamana bi lafiya ala sana bakay ala kira sallallahu alaihi wasallam abono kadam le kira ira la alaihi salatu wasallam kana sa abono ma fitinu nte se ka yewo olu tanbo anu samoro tabo kira ka dine mene bo billahi o idubandi ndi depuis kunu fobi wo keni fana Sheikh Usman Madani Haidara ala ya punya ala ni ci ala ya punya wa ni dine mali kono mani ye dine ni taka sakorota ka bo uka selina ka selin ye fo ngo ye ka wala wala ka ira mo la ka fo de ko selin ne dine ye ko dine ye jugo di ale ni afu alimami Messi bi bo o demuso fala ya karamogo bawo da kelen no mun na mali kono ya mun bi wele ko karamogo bawo o be ya mais Sheikh Usman Madani Haidara ala kira mode ale ngale akumana wa o dabla wa ala kira somogo korota bawo depuis kunu fobi ma ba dew de lu ma ni den ti se ko ke Sheikh Amadou Haidara ya kan mais wa santé wallahi wa santé nous dem ko be kan Musa Kenzimi de do ala kira model do tigere sallallahu alaihi wasallam akile ni Imam Maliki kile bena dodo Imam Maliki e wajuli ke ka wajuli ke aye Imam Maliki wili parce que do olu de se kansuma ndulu kuma na dro yesi beke o de ma kira ka duti ga se o ma do ya fo ya aya fo aka kuma kono asisa ni ma kana islamia defense ta je bolo sanfɛ bi o kan di olu de kana islamia defense ta je be mais o yɛrɛ b'a fɔ ko Mali anw ye islamia jamana ye mais anw ka jamana bɛ ka ci ani nɔ ka marifa ci mɔgɔw la misiri kɔnɔ ka taa bombe don misiri kɔnɔ ka ɲɔjigina jeni aw ye makan kumakan mɛn aye makan kumakan mɛn est-ce que aw y'u ka fatwa mɛn nin ko in na k'a fɔ de nin bɛ ka kɛ Mali la wa makaya kɔntɛnɛ silamɛya tɔgɔ la makaya kɔntɛnɛ aw y'o mɛn a ye to an ka ko dɔ tiɲɛ fɔ dɛ Faransi n'a ka faransiya a ma bɛn o ma sira dɔ fɛ mais anw ma kumakan mɛn dɛ o de la ni silamɛya fɔra dɔrɔn c'est-à-dire anw hakili tɛ taga ye an tɛ olu ye kuma dɔ la ala kira tozo n'a baraju bɛ yen o ye tiɲɛ mais ni diinɛ nana kuma dɔ la an tɛ ninnu ye dɛ parce que a yɛlɛmana depuis kira fatura don min ka n'a ka sahaba jɛ naani bɔ yen silamɛya nana yɛlɛma parce que a mɔdenw yɛrɛ olu nana faga o kunna Sheikh Amadou n b'a fɛ ka mun fɔ dɔrɔn u taara Sikaso taga min na Sheikh Usman Madani Haidara a y'a kanu ni ale ye sen jɔ yɔrɔ o yɔrɔ Sheikh Amadou ka sɔrɔ ale kɛrɛfɛ parce que a jigi don ala ka diinɛ tɛmɛna ni ninnu jɔra yɔrɔ o yɔrɔ kafiri tɛ se ka basigi ye koyi a bɛ taa de bilahi n'i ma taa i b'i to a la o kunna an bɛ ka Sikaso taga de foli kɛ k'a ɲini ala fɛ voyage tɔw bɛ ala bolo yarabi ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya k'a ɲini ala fɛ kanu hali bi yarabi ala k'o jiji kanu hali bi ala k'o jiji
Cheikh Amadou avec a min ɲini Ala fɛ an b'a deli Ala fɛ yɔrɔ bi Ala k'o d'a ma. Maliyɛnw ma Cheikh Amadou dɔn hali mais ni Ala sɔnna an bɛna livre dilan kan u bɛna dɔn. An bɛna fɔ u bɛna dɔn wa an bɛna sɛbɛnni k'a kan u bɛna dɔn. Ni cɛ in mɔgɔ gansan tɛ. A ma bɔ dugu kabila gansan na a ma bɔ dugu gansan kɔnɔ a ma bɔ mɔgɔ gansan fana. A bɛɛ ye Ala ka kabako mɔgɔw de ye. Cheikh Amadou ye min fɔ san 10 ni kɔ walima san 20 ni kɔ n'i y'a kɛ ko maa don maa min ba ma fɛn kɛ bilahi ɲɔgɔn o ye i bo ye mais a ba ye dɔ kɛ dɛ bilahi a ba de ɲa o de la bakɔrɔndenw bɛ n'u gosi a la ka taa u ti se hali ma nɛgɛ don bilahi Ala ka nɛgɛ don u ti se dɛ donc an bɛ dugawu kɛ ka dugawu yɛrɛ ɲini ka ɲini Ala fɛ bi jumadonyaba in yɛrɛ kosɔn hami o hami bɛ mɔgɔ mɔgɔ la Ala ka hami bɛɛ lajɛlen dilan Ala ka hɛrɛ k'an ye n bɛna kuma kunkuru dɔ tugu la mɔgɔw ni a bɛna bonya di Ala kama ani a ka hamiw na a ti se k'a fɔ ko a bɛ bonya tɛna ɲɛ la n'i ye fɛn min kɛ Ala kama Ala ɲɛ bɛ e yɛrɛ dusukun na ka tɛmɛ i yɛrɛ bakun kan wala hali n'i ma kuma i bɛ ka kɛ mun kama ŋaniya min kama Ala ɲɛ bɛ i yɛrɛ dusukun na ka tɛmɛ i yɛrɛ kan donc na dɔrɔn i k'i ka bonya dan i ka da i sigi parce que wajuli kɔnɔna na ni a tora ka kɛ tuma dɔ la i b'a ye a bɛ mɔgɔw gêner dɔɔni parce que ni kuma donna wajuli kɔrɔ a bɛ mɔgɔw gêner dɔɔni a y'a faamuya donc o de kɔrɔ tun bɛ n bolo k'o fɔ o la dɛ na zawiya kɔnɔ k'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An ye kuma min fɔ yan ka tɛmɛ Hayidara ka musokɔrɔba ka lamɔfɛti alhamdulilayi n y'a bonya d'a ma n'o ye an denfaya ye sɛnɛfɔw ka jɛkuluba sera n ma an ɲɛ bɛ sɛnɛfɔ furula yɛrɛ la u nana u ye a bulokibaw d'a ma ka fugulaw d'a ma baasi ka Tarawele ba kɛ de a ka denfaya u y'a di an ma ne b'a la ni Haruna Sangare Abuzardini Peredanba Surakata Salamataw o kuma na fɔra ko sini su de don mais ne yɔrɔ ka jan mais ni a kɛbaa dɔ ka sama sira ma n'o y'an ɲɛmaw ye hakili jagabɔli bɛ ye ko in na dɔɔnin Hayidara bɛ Sikaso fɔlɔ an ti se k'a fɔ mɔgɔw ye ko k'u sigi a kan ko sini don n'a kɛra an bɛ wele sini mais mɔgɔw an ti se ka fɛn f'u ye anw fɛ yan fɔlɔ aw sago Ala sago ni jumasi kɛra cérémonie ye a taga cogo b'a bolo aw sago Ala sago maa b'i sigi n'a ye nka a tɛ kɛ arandɛfu ye fɔlɔ an cɛ aw sago Ala sago a b'a ŋaniya sigi kɔnɔgan bɛ maa o maa la an bɛna dugawu kɛ a ka wuli ka bɔ yen. Ala ka minɛ bɛɛ k'i ka ŋaniya sigi ni hami ye fɛn o fɛn ɲini dugukolo in kɔ kan a ɲini ni Ala sɔnna Ala b'a bisi. O tun bɔra dɛ ɲɛ bɛna sɔrɔ ni sama sera a ma n'a ye sama sɔrɔ sini a kɛra don jumɛn ye an b'a ɲɛfɔ a y'a faamu ɲɛ bɛ maa min na a y'a siri misiri kɔnɔ ŋaniya jugu tɛ yen tɔɔrɔ dɔ b'i kan i hakili la k'a ka jugu o man jugu ŋaniya siri a bɛ wuli ka bɔ yen ni Ala ka jɛ.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أيوة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على كاشف الغم وفي فوجي نبات بلد زاوية كنا بولانا واتي كنا كنا كوسبة شباب رأي دوك تمرأي سنو بي ما فكرت شباب رأي دوك بولانا نوم نيانا من أمدا لدتار لدوني بويا فايني ماشيو فك وكفى بويا مسيري وبين بلوكا وشيخ بلوكا ولدو من كلا وتبلا كنا شباب رأي أيوة بيجو ميكا ما تقول وتبلا كنا macam tu sudah malu kalau hal itu kosong antara kau ni kerana aku demi kerana aku debi ulah semua tu kau ni serah gulena kerana ni mikro dia alim nasi aku malu fiu kau ngap yang sini pilih kata hanya sini siu kau ni di fora korana yang tanah lebih berhata tu fikir memang sungguh ko awbe here mi ko ta mi punya mi Allah subhanahu wa ta'ala fa atna sura fi fa fa ni ti fen kay awire fen dum kadi armali manifest fly ko ya kana fa man de so kan na fulu muru sile ta kadi mama ta Allah ko baraka bi bina amanyo wali ya ta fo amma man chere su amuru do ke ala ga tiya de meni kama onyo na chama ayo ke baraka baraka fo mali jamanna e bara mulu ke chama kare nyira nyira ayo ko na tronke ayo na fulu ba ya ka tiko ayo ke mali de kuma bo che mu ke malla ma cha to ni min kera anga fo to at least nyina ma nyina parce que anga ko kera sana ti baraka ayo ni je o so titi vraiment anyana anga projet dama kan be bara ni halibi Allah subhanahu wa ta'ala ba fatu mina donc la tu ko afisa fatima yenda fulani taro na ala chama la nona shini kana amela ala kan kan fane kan ni barake fuka sia FNC donc il faut les voler assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Inche ala ka sabere kaira ala ka ira ala ka kekere ama ala ka kekere ama amori nam bati tawra bati pote ko basa ala haja farida de to ay dodar ala ka aba apa pulate de aha abo adika dunya dunya ni amori anda au fege ya Kawai gue, tiga. Kisi. Siapa sih tahu teman-teman? Ne Haidara, ne repot ada kan dorong hidup. Ne dorong siapa kau kalah sekali ibadah kufa. Sudah Haidara berbuat, dulu ni kau, sekarang semua sih kita kan awak. Mundur lagi aku nak jigina. Hah? Kita tu mundur lagi kono. Kono masih kan jamaah dulu, anda dulu ya jamaah kabulian. Aku bangku pun dalam tu mana, aku ya fanya kamu nggak aku mampu. Kau mampu. Semua kau beda. Kau boleh jual dari. Alas nama sumber masih. Awak. Akan berberat kita tahu bulan ni nak bulan. Awak. Lalu kita klik lewat masuk klik. Kau sebab. Bulan ada kali masuk bulan. Awak. Tapi ni asli. Kau akan nampak kaya. Awak. Mungkin tahu tu kulit ni yemen. Lima. Memang kalau dulu. Sari ibadah. Yiri bigi di bawah atas euro de yiri bifali. Ini yiri mafali. Awak ni mamu do. Lu bin naik.
k'a lajɛ u bɛ mun la an ka taa diinɛ baara dɔ ɔ mɔgɔ ma y'u la dɛ aw de yira ayi mɛ wuli ma don aw de yira awɔ ni ala sɔnna an bɛna suntigɛba dɔ la bɛ mun la ɔ yan suntigɛ bi kɛ mɛ mun la ta an bɛna dɔ la bɛɛ kalo nata a bɛ ko caman kɛ dɛ awɔ kutu bɛ bi la bɛn a la bɛɛ an nisɔndiyara o don kosɛbɛ nka ne ko k'an bɛna taa ni fɛ awɔ ala k'an dɛmɛ yara bi yara yara awɔ awɔ to ko minnu fana ko lɔri bɛ ok donc n bɛ ninnu lamɛn quoi awɔ